Balma c'est Fula Media Jabran filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw fɛn fɛn sɔgɔlen na ni waatini na an b'a fɔ ko aw ni ɲankuma aw bɛɛ aw bisimila an m'aw ladɔnniya k'a fɔ aw b'a ka émission mandi kɛnɛ kan émission min n'an b'ale wele ko on va tout jɛnsɛn bon on va tout jɛnsɛn ye émission min ni an bɛ gɛrɛ an ka maabaw la ani maa maa bɛ e bɛ ka dɔ kɛ jamana in kɔnɔ an b'i wele ka na ani bɛ jɛ ka baro kɛ i bɛ kuma an ye i tagabolo kan ani i ka parcours kan a bɛ kɛ sababu ye ka dusu don mɔgɔ wɛrɛw kɔnɔ ani maa minnu bɛ n'olu kɛlen bɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ nɔgɔya u yɛrɛ bolo u bɛ se ka dusu ta cogoya min na k'u ɲɛsin u ka kɛtaw ma bi an ye wele bila maaba dɔ ma Mali kɔnɔ yan mɔgɔ dogolen tɛ média yɛrɛ sira kan n'o ye réseau yɛrɛ kɔnɔna ni téléw ni fɛn bɛɛ quoi n'i ko média bɛɛ b'a kɔnɔ bon maa min don bi n'i ye an ka journaliste baw ta 10 duuru fɔlɔ i b'a y'a kɔnɔ ka d'a kan a cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoni di la a cɛsirilen don kunnafoni ɲinini na a cɛsirilen don ka maliyɛnw labɔ ko caman kalama an ka togodaw la an ka dugubaw kɔnɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɛlen bɛ sababu ye ka maaw bɛɛ kɛ niveau kelen information sɔrɔli la bi ala barika la an mɛn'a nɔfɛ mais ala barika la an y'a sɔrɔ an bolokɔrɔ bi an kɔrɔ don an baarakɛɲɔgɔn don a nana an ka welekan jaabi ni o ye Corno Njayi ye Ouverture Media Corno bi ale b'an bolokɔrɔ yan bi an n'ale bɛna jɛ ka masala a yɛrɛ ka baara yɛrɛ tagabolo kan ani a donna ko in kɔnɔ cogoya min na fo ka taa se bi ma a ye gɛlɛya min ni nɔgɔya min sɔrɔ a ko kɔnɔna na donc an n'a bɛna jɛ ka baro k'o kan ni ala ka jɛ ye an b'a fɔ ko aw bisimila hali bi c'est Fula Media jabarani sanfɛ ni waatinin na sisan an ma ɲɛsin an ka invité ma an bɛna kuma d'a ma a bɛ jama fo ka sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka baro kɔnɔna na kɔrɔ salamu aleykum. Waaleykum salam Traoré Kani tari baasi t'i la. Non baasi foyi tɛ n na d'abord a kana jigin a la déjà que a ko Traoré Kani il est Njayi les Njayi sont nos esclaves donc vous-même vous savez très bien que Njayi ni Jaraw bɛɛ ye minɛn kelen y'an bolo Mali kɔnɔ yan donc raison pour laquelle a bɛ ka fɔ ma ko Traoré Kani o tɛ baasi ye an bɛ ɲɔgɔn bolo Corno i bisimila. Merci. Ouverture Media plateau sanfɛ émission min ni an b'ale wele ko on va tout jɛnsɛn donc n'i yɛrɛ y'a mɛn ko jɛnsɛnli o kɔrɔ k'a bɛɛ fɔ i yɛrɛ b'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc bi an bɛna masala kɛ an fila ni ɲɔgɔn cɛ jama min bɛ k'an lajɛ olu ka se ka caman dɔn Corno la de plus parce que Corno de bɛ mɔgɔw yira maliyɛnw la mais bi an yɛrɛ fana bɛ fɛ ka Corno fana yira maliyɛnw la Corno ye jɔn ye Corno bɔla min Corno ye nin baara daminɛ cogo di d'accord pour que mɔgɔw k'a dɔn Corno nana cogoya min na ni ala sɔnna an bɛna an da don question la dɔɔni ka taa mais a ka di n ye i ka an filɛbagaw fo fɔlɔ. Bon n b'a an filɛlibagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ aw ka bɔlɔlɔsira lajɛ ni ala sɔnna donc k'aw fo kosɛbɛ k'a fɔ c'est Fula Media n ka foli bɛ s'aw ma nin ye n terikɛ yɛrɛ ka yɔrɔ de n'o ye Mohamed ye n terikɛ n'a ye n wele a ka fɛn o fɛn na n tɛ se ka ban ka taa a ka mariage kɛra an taara a ka mariage kɛnɛ kan o diyara kojugu a kɛla a zanmɛ jara Moriw ye mariage kɛ u sago ye ma mariage kɛra u sago ye dɛ ne yɛrɛ ye zanmɛ dun kojugu woso n b'a fɛ cɛ woso ni nkɔyɔ minnu tun b'a kan n y'a bɛɛ tigɛ k'a dun tellement ka ca ni sagasogo donc n'ale ye n wele a ka plateau kan n tɛ se ka ban n bɛna donc n terikɛ don n ka mɔgɔ ɲɛnama don n b'a fɔ denmisɛnnin don ala ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye hali bi donc k'a fɔ n bɛ aw bɛɛ fo Corno Njayi ye kunnafonidila ye Ouverture Media la a bɛ san damadɔ bɔ je pense que n tɛ mɔgɔ dogolen et puis ne ye seguka ye mais n sigira Bamakɔ yan n bangena Bamakɔ yan mais n ye n ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ Segu donc n fa ye Seguka n ba Seguka o de la n bɛ to ka fɔ n ka jɛmu kɔnɔ n ko l'enfant de Segu et du Fouta Toro anw ye Futakaw ye donc caman b'a fɔ ko Corno Njayi Njayilakaw ye wɔlɔfɔw ye bon en réalité Njayilaka caman bɛ Mali kɔnɔ yan parce que fɔlɔ Sénégal ni Mali ninnu an bɛɛ tun ye jamana kelen ye n'i taara Sénégal yɛrɛ Njayi ye jara de i b'a fɔ e ni ne filɛ sinankunya la cogo min na Njayi jara Njayi ye jara de i b'a fɔ n'i taara Libéria i bɛ Tarawelew bɛ yan Libéria il y a des Tirawuli
Tirawuli be Liberia, je pense en Sierra Leone, ni ma fili. Bon, il y aura une dugu numbe kun ye dugu kelen ye fɔlɔ quoi. Mais nanzaraw de nana kana nga dugu kila u sago la. Je pense que faut kana kɛ jamu ba yɛlɛmana. Donc ne fila ye, ne futaka ye. Voilà, donc ne ni baara daminɛ a mɛnna. Depuis 2016 ne nga plateforme ne nga jamukan fɔlɔ daminɛ n'o ye Sans Tabou ye ouverture média la. Donc faut kana kɛ nana émission dɔ fana sigi sen kan ko tɔgɔ da Thierno Decrypte. O concept ye jumɛn ye dongo do kunnafoni mun bɛ jamana kɔnɔ a kɛra politique kunda a kɛra fait divers ye a kɛra artistes n'o ye seko n'a dɔnko tigilamɔgɔw kunnafoni ne da bɛ s'a bɛɛ ma. Kunnafoni ma bɔ kunnafoni na mun kɔni bɛ se ka mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ mun na o de ye ne ka concept bɔ diɲɛ dongo do bon an ni urgence fana bɛ yen week-end na an bɛ bɔ an b'o fana kɛ donc n bɛ n yɛrɛ baarakɛ mɔgɔw bɛɛ fo n'o ye ouverture média baarakɛlaw ye k'a daminɛ n ka ɲɛmɔgɔw la Yusuf Mangara Buba Jara, Mamadou Djefaga, Abdurrahmane Coulibaly, Alajon, Khalil Diakité, Yahi Konate, Awa Fom. Anga chan quoi, Awa Fomba. Anga chan bi befo ya nda sera muna ndama se muma. Ouverture média be damna wati muna ngutete memo damadoninka. Nere ko mitaka wati muna ka contrat kenu ya ngutete memo nani mo saba. Je pense à damina ngutini. Donc on sera ka Chestri ka se ka tasra nyuma ira ka fo. On mana jamana chika man na jamana jodi kama. Wana na malien de ka barala. Wa amana ka fando defa ka fando to yani mɔgɔw ka faamuya a kɛra gɛlɛya caman y'a ma parce que mɔgɔw kuma fɔ a bɛ ka karisa de defa a bɛ karisa de ka côté la bon kɔfɛ de mɔgɔw nana ye k'a fɔ jaja média bɛ se ka sigi jamana kɔnɔ mun bɛ se ka baara kɛ impartialité kɔnɔ bon o yɛrɛ de ka ɲi fana n'i kɛra impartial ye i bɛ se ka tiɲɛ dɔn mais ni dɔ kɛmɛ k'e san dɔ kɛmɛ ka wari don e la e tɛ se ka tiɲɛ fɔ dɛ i ngɔnɔ serelen bɛ to o tigi de bolo ni mun ka d'o tigi a b'i juru sama a b'a fɔ i kan siɲɛ anw t'o la anw bɛ jamanadenw de ka baara la maa si tɛ k'an bila baara la politique mɔgɔ m'an ka média dayɛlɛ k'an yɛrɛ ye baarakɛla m'an ka média dayɛlɛ an yɛrɛ de y'an ka wari kɛ k'an ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ k'a gafew ɲini ni k'a kɛ tilennenya ni bonya kɔnɔ donc maa si tɛ se ka anw kan tɔnɔ min ka taa a sago fɛ donc o de y'a to ouverture média filɛ nin ye kunkɔrɔta fɛn fɛn b'an na bi c'est parce que an tora maliyɛnw sago la. Ok maliyɛnw a y'a jɛnsɛn n y'o de fɔ bi a y'a partager créateur bɛ yan. Anta aya jɛnsɛn mais min ye a y'a partager légalité Mali kɔnɔ ni bɛɛ y'a ta a b'an bolokɔrɔ bi n'o ye Thierno ye donc a y'a jɛnsɛn en même temps a bɛ tila ka partager parce que partageli yɛrɛ tigi yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan voilà donc Thierno i ka présentation kɔfɛ ani i nana baara kɔnɔ cogoya min na ani i ka baarayɔrɔ yɛrɛ ɲɛfɔli bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ comme i y'a fɔ cogoya min na an bɛna baro kɛ i yɛrɛ kan toi en personne. Maintenant Thierno ye kalan kɛ yɔrɔ juma i ka kalan danna yɔrɔ juma voilà i ka kuma kɔnɔ c'est vrai i da don la i ko k'i ye ka denmisɛnniya kɛ Segu mais néanmoins a question yɛrɛ bɛ yen ka ban donc an bɛ segin ka poser i kunna i ye école kɛ min ani ka niveau danna yɔrɔ juma. Bon ne ye kalan damadɔ kɛ ne ma dan yɔrɔ kelen na d'abord ne ye n ka kalan kunfɔlɔw kɛ Segu centre commercial la ka na mission catholique la ka bɔ yen ka na Bamakɔ yan ka na Yena Issa la Yena Issa de la ne ni Segu Tunkara ye ɲɔgɔn ye Yena Issa de la Jikɔrɔni le même Segu Tunkara voilà donc o kɔfɛ ne ye lycée ɲɛta kɛ Kalabankura donc ka bɔ ɲɛta la ka droit privé kɛ faculté de droit privé Kulu sanfɛ donc maintenant o bɛɛ kɔfɛ ka ne to faculté de droit privé la yanni n ka o kun cɛ o y'a sɔrɔ n bɛ ka formation dɔ kɛ informatique de gestion donc moi j'avais un cabinet d'informatique donc depuis Torokɔrɔbugu ka caman yɛrɛ bɛ n dɔw la donc n bɔra Torokɔrɔ n bɛ baara kɛ n kɔrɔkɛ dɔ de bolo o yɛrɛ de ye n former fɛn caman na ni o ye Touré n ka foli bɛ se Touré ma donc ale ye n dege ordinateur la maintenance câblage la maintenance informatique fo ka taa bila fɛn caman na bon kɔfɛ n nana n yɛrɛ ka yɔrɔ dayɛlɛ n ka cabinet dayɛlɛ donc o cabinet dayɛlɛ la n sɔrɔla ka fɛn caman wɛrɛ fara i b'a fɔ flashage ni décodage ani ka téléphone flasher k'u décoder ka voilà ani réseau ninnu quoi ne tun b'olu caman kɛ bon o kɔfɛ ne nana don média domaine kɔnɔ cogo di parce que ouverture média dayɛlɛ la n bɛ to ka kuma fɔ yɔrɔ caman quoi ne nana n yɛrɛ sɔrɔ depuis école la on me disait chaque fois que Thierno e ka ɲi avocat la walima journaliste ya bon ne ka parce que tu parlais trop voilà bon quand je faisais des exposés c'est pas je parlais trop ni m'exposé kɛ bon quand ni bɛ kuma kojugu
faut kuma ɲumanw de ka bɔ i da kuma minnu ka di maaw ye mais n'i bɛ kuma kojugu kuma lankolonw de bɛ bɔ i da nafa t'i ka ko la donc directement ne ka laɲini kun ye ka taa o de kɛ Sénégal mais malheureusement ma se ka t'o kɛ mais n sera ka formation dɔɔni k'a kan Mali la yan l'Institut Vitesse mun filɛ nin ye Dawudabugu bon en même temps n ye formation fitininw fana kɛ a kan USAID mɔgɔw ani Common Ground mɔgɔw fana nana mun ɲɛsinnen filɛ nin ye an y'a formation kɛ mun ɲɛsinnen filɛ NSUP ma donc voilà donc n y'olu kɛ hali bi n bɛ formation na fana parce que mɔgɔ tɛ tila kalan na pour que ka dɔ fara n ka kunkɔrɔta parce que a ka di n ye don nataw la ka jɔyɔrɔbaw kɛ jamana in kɔnɔ ka kɛ ministre ye pourquoi pas même ka kɛ président yɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna hali jamanadenw ka to k'a partager parce que kalan tɛ ban quoi kalan kɔni donc i bɛ dɔ de fara kalan kan parce que mɔgɔ i t'o kɛ mɔgɔ kama i b'o k'i yɛrɛ de kama c'est parce que ni gafe dɔw bɛ yen n'olu t'i bolo i tɛ se ka jɔyɔrɔ bɛɛ kɛ bon ne ka laɲini t'i kan ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kunnafoni la ne ka laɲini ye ka waati k'a la waati dɔ mana se ka taa sira wɛrɛw ta o de la i tɛ ne ye kolankolon na i tɛ n ye manamana fɔ la i tɛ n ye nɛni na i tɛ n ye fɛn sinon n yɛrɛ bɛ se fɛn caman na dɛ nka ladamu kɔsɔn n tɛ sɔn ka voilà mais ladamu kɔsɔn ani vision mun bɛ n na n tɛ fɛn ka n yɛrɛ bila kolankolon na a ka di n ye ka ko ɲumanw kɛ et puis n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ ka n dɛmɛ o sira kan pour que vraiment Tchorno fana bɛ se ka seko n'a damayira kɛ yanni Ala ka weleli ka se ma c'est très important parce que an bɛna diɲɛ kɔnɔ waati dɔ de don dɛ a bɛ n'a fɔ tile bɔra sɔgɔma tile binna wula fɛ a ka teli quoi donc hali n'i bɛ san 100 de sɔrɔ a ka teli donc i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kan'a bɛɛ kɛ kolankolon ni manamana fɔw ni fɛnw na fɛn ɲɛnama kɛ pour que n'i sara surtout an ka nin baara in filɛ réseau bɛna lakurakuraya don nataw la réseau bɛna fanga sɔrɔ don nataw la siga t'a la an fɛn fɛn bɛ réseau kan a kɛra commerçants ye o a kɛra c'est-à-dire que kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye o a kɛra videomaniw ye o a kɛra activistes ye o a kɛra parce que bɛɛ bɛ réseau kan bi o bon maintenant an ka dɔn k'a fɔ an fɛn bɛ réseau kan ni réseau in yɛlɛma bɛna don a la san 50 ɲinan kɔ san 40 ɲinan kɔ o b'a sɔrɔ an kɛra cɛkɔrɔbaw ye bon a bɛ fɔ karisa dɔ tun bɛ Mali kɔnɔ ou bien dɔ tun bɛ jamana in kɔnɔ a tɔgɔ ye nin ye a ye nin kɛ a ka fɛnw filɛ a ka vidéo la aw k'a ka vidéo lajɛ bani donc an ka ɲuman kɛ quoi c'est un monde à part a bɛ se k'i rattraper o de y'a minnu b'a la n'a ka d'u ye bɛɛ bɛ se ka hali formation k'a ko kan aujourd'hui n'i ye kalan na i bɛ se ka formation k'a kan c'est-à-dire que pour avoir plus d'expérience c'est-à-dire que maa man ka don ko la ten i ka ko n'a ka di i b'a ɲɛɲini walasa i ka baara kɛ ka ɲɛ a ka nafa ɲɛ ye voilà maliyɛnw komi a y'a fɔ a ye cogo min na bi ta ye kuma ye kuma bɛ kɛ bi ka da kan kumakɛla yɛrɛ b'an bolo a y'a partager a y'a jɛnsɛn aw sagoya la walasa Tchorno fan bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka se ka ni direct in sɔrɔ bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ Tchorno yɛrɛ ka adamadenya n'a ka parcours kan ok Tchorno an bɔlen kɔfɛ i ka kalan sira kan an bɛna i bɛ baara min na bi n'o ye journaliste ye c'est vrai question ninnu na i bɛ ka don a kɔnɔ ka caman jaabi mais néanmoins comme a question b'an bolo an m'an sinsin a kan hali bi an bɛ fɛ ka dɔn mun ye nin baara in diya e yɛrɛ Tchorno ye journaliste yɛrɛ diya ye ni bi na a kɛlen don i ka baara ye mun y'a diya ye n'i donna la comment tu as commencé mun y'a diya n ye o ye ka manamanakan ban jamana kɔnɔ parce que Mali kɛ jamana ye jamana min bɛ yen gɛrɛnasigi de ka ca an ka jamana kɔnɔ ka te wuli ka te min kuma o kuma ka di an b'a bɛɛ fɔ n'an ye kuma min bɛ gɛrɛn da kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ an dar'o la an b'o minɛ sɛbɛ ye il suffit que dɔ kana dɔrɔn aw ma karisa kɔ ka nin yan a bɔra ka nin de kɛ bi a ye u ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ faga ni maloya a ye nin de kɛ mɔgɔ bɛ donc mɔgɔ bɛ wuli ka taa wula fɛ a kumaw bɛ dugu minɛ tiɲɛ don wa nkalon don wa mɔgɔ si t'a dɔn bon aujourd'hui dun mɔgɔ man ka da bɛɛ ka kuma la ka kunnafoni ɲuman dɔn ka ko ɲuman dɔn parce que kunnafoni kolo bɛ se ka kɛ sababu ye ka dugu ci kunnafoni kolo n'a dara jamana ɲɛmɔgɔ la a bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kun mangoya i b'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara ɲuman na dɛ mais kunnafoni langolo bɛ se ka kɛ sababu ye a étiquette bɛ da jamana ɲɛmɔgɔ la étiquette bɛ da jamana marabagaw la e yɛrɛ bɛ ka yaala e bolo bɛ ka ko i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka nkalon tigɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ dugu kɔnɔ wa a ka ɲi k'o de ban c'est très important bon baara in ka di ne ye n y'a fɔ sɔrɔ depuis n ka dɔgɔn donc parce que moi je suis très curieux je suis très curieux ni ne ye ko ye bon c'est-à-dire que ni ne ye fɛn ye a ka di n ye k'a ɲɛɲini voilà ko ɲɛɲini ko sɛgɛsɛgɛw ka di n ye k'a dɔn quoi a ko tiɲɛ ka fɔ n ye nin ye mun de ye tan o ka di ne ye depuis très longtemps voilà et puis ni ne ye ko faamuya Ala ye don dɔ fana kɛ n na ne bɛ se k'a expliquer ka ɲɛ kosɛbɛ mɔgɔw b'a faamuya hali n t'a munumunu quoi Ala y'o don fana kɛ ne parce que n y'o dɔn cogo min na nin bɛɛ kɔfɛ yanni Ouverture Média ka dayɛlɛ je me rappelle un jour n
n ka directeur associé an ka directeur associé dɔ bɛ yen n'o ye Buba Jara ye n cousin don ale ye ne cousin de ye n balima don n sinji don i b'a fɔ Mangara fana ye n balima ni n sinji ye cogo min na don dɔ la an bɛ mariage kɔrɔ dɔ la a ko talent dɔ bɛ ne na ko c'est important ne ka n ka talent exploiter n ka formation dɔw k'a ka c'est bien c'est pour que fanga bɛ se ka sɔrɔ a la hali bi bon o kɔnɔna de la ouverture média hakilaw nana parce que ni ne tun ye n sigi kɔɲɔyɔrɔ ni mariage kɔrɔ la ni bɛ ka fɛn dɔ lakali mun kɛra mɔgɔw la i bɛ mɔgɔw ye k'u ka chaise de ta ka na ka n'u sigi sigi k'a lamɛn wala u b'a fɔ cɛ mais ni kuma in c'est intéressant hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ i b'a sɔrɔ nafa a ti ɲɛ parce que e ka kumakan bɛ don mɔgɔ la a bɛ don mɔgɔ la bon ne bɛ kuma cɛ ɲɛ k'a dilan ka ɲɛ ka kuma maquiller a bɛɛ bɛ k'a la voilà ka kuma maquiller ka fini ɲumanw don kuma la ka parfum kasa dumanw fiyɛ kuma la donc o b'a to kuma a nege bɛ maaw minɛ c'est à dire e min yɛrɛ k'a lamɛn voilà i bɛ nisɔndiya a lamɛnni la voilà et puis i b'a faamuya ka ɲɛ b'a faamuya ne bɛ kuma dilan ko k'a ɲɛ parce que comme moi-même j'ai fait la littérature oui ne littérature de kɛ ne yɛrɛ tun ka force ye littérature de kosɛbɛ donc nin bɛ se fɛ olu la quoi donc c'est pour que ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ k'a maquiller k'a ɲɛ k'a nege don maaw la ne bɛ se o la kosɛbɛ donc c'est pour te dire que baara in ka di ne ye bi tɛ a ka di ne ye bi tɛ mais tiɲɛ fɔ ka nkalon lagosi ka tiɲɛ lafasa a bɛ na ni yiriwa caman ye jamana kɔnɔ Traoré kɛ non seulement a bɛ na ni yiriwa caman ye jamana kɔnɔ mais i yɛrɛ fana voilà a bɛ sinsin kosɛbɛ c'est vrai donc c'est un peu ça ne donna la ten de baara in ka di ne ye a mɛnna parce que mɔgɔ n'i bɛ don diɲɛ fɛn fɛn la il faut avoir l'amour il faut avoir l'amour d'abord parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ mécanicien baara kɛ n'a kanu t'i la i tɛ se k'a kɛ o n'i ma ɲɛ k'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ k'i bɛ samara feere kɛ fo samara feere in kanu de ka k'i la o la kuma dɔ la n'i ma wari sɔrɔ a la a bɛ bɛn i ma il faut avoir l'amour de ce que tu fais ni fɛn fɛn kanu b'i la i ka teli ka ɲɛ sɔrɔ o de la parce que i b'o kɛ ka ɲɛ donc hali bɛ se ka wari sɔrɔ o la ka ɲɛ quoi i y'a ye donc a kanu de bɛ na dɔrɔn a banna hadamaden ala bɛ bɛɛ da n'i ka taasiraw de ye quoi donc c'est un peu ça ala i b'a sɔrɔ ala de ne fana data a y'a fɔ cogo min na n b'a dɔn a tɛ tɛmɛ o kan ka da ka bi na n'i yɛrɛ y'i sigi ka Thierno ka émission lajɛ i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a ka kumaw la ani tagabolo dɔw yɛrɛ b'a bolo o kama adamadenw yɛrɛ bɛ pressé a ka émission RKC u ka u connecté walasa u bɛ se ka a lasɔrɔ cogoya min na non seulement il est toujours souriant a bɛ yɛlɛ voilà a bɛ yɛlɛ a ka plateau kan heure bɛɛ en même temps a bɛ kumaw fɔ kuma min yɛrɛ bɛ don mɔgɔw la kosɛbɛ Jean ni kuma dɔ nana ou bien ni e bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ ou bien ni e ka invité ye kuma dɔ fɔ sa kuma min ni peut-être n tɛna fɔ n'a balila la mais kuma min ye kuma ba ye i bɛ Allahu akbar min fɔ ye pourquoi o nana cogo di comment tu as créé ça parce que i b'a kalama ko o kɛlen bɛ ka fɛn ba de di i ma baara in kɔnɔna na c'est à dire dɔw yɛrɛ b'u sigi dɔrɔn Allahu akbar dɔrɔn kɔnɔli la n'a waati sera dɔrɔn n'i y'a fɔ dɔrɔn u bɛ content a y'a partagé kɔni o kɔni o fɛn ninnu mais Allahu akbar tu vois que maintenant réseau ka mɔgɔw bɛ ka commencer k'a ta mɔgɔ y'a ta yɛrɛ u b'a ta ka bila bila u ka fɛnw na mais e voix de b'a kɔrɔ mais comment c'est venu bon i b'a dɔn o nana i b'a dɔn diɲɛ jamana o jamana kan n'i ye arabu ka jamana ta k'a lajɛ ni arabu b'u ka kunnafoni ɲɛnamaw di u b'a di u ka kan de la n'i taara chinois ka dugu la n'u b'u ka kunnafoni yɛrɛ yɛrɛ di hali n'u bɛ se anglais la u b'a di chinois kan de la n'i taara Hindu jamana na ni Hindu b'u ka kan di u bɛ se anglais la nka Hindu b'u ka kunnafoni yɛrɛ yɛrɛ jɛnsɛn ka caya Hindu kan de la donc n'i ye kunnafoni di aw ka kan na i b'i yɛrɛ kɛ o maaw de ka ko kɛcogo ye c'est à dire que i b'i yɛrɛ comporter ten i b'i yɛrɛ bila u ka minɛn kɔnɔ i y'a ye parce que n'i y'a fɔ nanzarakan na c'est important parce que hali minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔ kan n'u t'aw dɔn u b'a faamuya mais n'i y'a fɔ aw ka kan na peut-être a bɛ da aw ka sous région na ni an'aw yɛrɛ ka jamana minnu kalanna ni minnu ma kalan bɛɛ b'a faamuya ko nin de kɛra bon ne bɛ n yɛrɛ bila maliyɛnw ka minɛn de kɔnɔ parce que i ka kɛlɛ ye ka maliyɛnw de ye parce que n ka kɛlɛ ye ka maliyɛnw ka ko de kɛ bon fɔlɔ a y'a partagé nana Buba Jara n'o ye n cousin ye ani n ka directeur associé waati min na Facebook live bɛ daminɛ ne ko n ko bon ko parce que an kun bɛna an y'an ka site web dayɛlɛ ka kɛ presse en ligne ye bon an y'a ye k'a fɔ Facebook in fɔlɔ nɛniw ni fɛnw de tun ka ca la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛni n ko mais est-ce qu'on peut même pas utiliser aussi le Facebook ka information fana jɛnsɛn a kan moi je pense qu'o fana bɛ se ka kɛ hakilila ɲuman ye mun b'a to au lieu que mɔgɔw k'u intéresser nɛni ninnu na u bɛ se k'u intéresser kunnafoni ɲuman na ko c'est important donc c'est à travers ça an y'o kɛ donc o y'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ Facebook option ninnu dɔn ka caya donc ale tun b'a fɔ ko option dɔ filɛ nin ye kɛlɛnin na ko partager a expliquer mɔgɔw ye bamanankan na k'u ka nin yɔrɔ in partager pour que mɔgɔw k'a dɔn ko à travers voilà o partageli ninnu fɛ
u balimaw n'u teriw bɛ se k'a ye quoi minnu fana abonné ne don olu la u b'a dɔn ko jaja page dɔ bɛ yen mun bɛ kunnafoni ɲuman di ko in sɔrɔla ten donc ni ne kun ɲinana ale tun b'a jɔlen to ne ka caméra kɔfɛ a fɔ ka partager ça kana jigin o kɔ quoi b'a fɔ ok donc a y'a partager ça yala Maliyɛnw a y'a partager a dɔ fara partageli kan donc mɔgɔw b'a fɔ ok ne yɛrɛ b'a jira mɔgɔ la kun dɔ filɛ nin ye o de bɛ partager a y'a cliquer o kan a y'a partager ça ala donc a laban yɛrɛ nana kɛ f'a nana don ne da kɔnɔ a nana diya ne ye donc ne yɛrɛ fana ni ko scandale ba dɔ kɛra mun balila ne yɛrɛ la hali ni ne b'a kalama ne bɛ n bila Maliyɛnw ka minɛ minnu bɛ ka n'u ta ne b'a fɔ ko o kɛra Allahu akbar a y'a partager donc c'est comme si ko ba dɔ de fɔra sisan ko ba dɔ de kɛra sisan ko mun bɛ yen n'a a fanga ka bon ko mun bɛ yen n'a bɛ maa dabali ban Allahu akbar ala a y'a partager i m'a ye an ka sigidaw kɔnɔ an ka sow la ni ko dɔ kɛra mɔgɔw b'a fɔ o kɛra Allahu akbar parce que an ye silamɛ jamana de ye Allahu akbar ye arabu kan de c'est à dire que ala ka bon Allahu akbar b'a a ko fɛn bonya mɔgɔw bolo a b'a bonya mɔgɔw bolo voilà et puis a b'a gɛlɛya mɔgɔw bolo kabako ko don voilà a bɛ dabaliban ko don nka ala ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan oui nka a y'a partager ça c'est vrai donc slogan ɲuman don ne bolo parce que Allahu akbar yɛrɛ ala tɔgɔ don silamɛw ka slogan don Allahu an n'an bɛ seli an b'a fɔ Allahu akbar moi je suis un musulman n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ k'an ka fɔ ala ka bon ni kobaw balila i k'a fɔ ala ka bon ala de ka bon fana et pourtant ala ka bon de ko y'anw dabali ban cogo cogo ala de ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wa ale de bɛ se k'a bɛɛ nɔ donc slogan ɲuman don pour moi non mais a y'a partager n kɔni ye c'est pour encourager mes téléspectateurs et mes auditeurs u ka a jɛnsɛn pour que maaw b'a dɔn ko nin fana kɛra Mali kɔnɔ bi tiɲɛ don Maliyɛnw m'a dɔn a ye faamuyali kɛ o yɔrɔ la Thierno ka a y'a partager ani Allahu akbar nacogo a bɔra k'a da don o la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a yɛrɛ ka kuma slogan ɲɛnama don pas pour lui seul mais pour tout le monde parce que ala ka bon ni fɛn bɛɛ ye o ye kelen bon an bɛ baara kɛ réseau min sanfɛ n'a ma partager e min bɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ e somɔgɔ dɔ bɛ Côte d'Ivoire ni e y'a partager o bɛ kɛ sababu ye ale fana b'a ala sɔrɔ o fana somɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ Faransi n'ale y'a partager o fana b'a la sɔrɔ donc a y'a partager nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ baara in kɔnɔ raison pour laquelle Thierno y'a ta ka kɛ a ka slogan ye et voilà aujourd'hui le résultat parce que a partager la non seulement a y'a ɲini aw fɛ a ka partager a y'a partager la a yɛrɛ y'a résultat sɔrɔ bi c'est à dire a fɔli yɛlɛ ko mɔgɔ minɛ c'est parce que n b'a fɔ ni tɔn min ye quoi et pourtant a kan ka fɔ n'o tɔn de ye a bɛ fɔ n'o yɛrɛ ye i b'a fɔ sisan e k'a fɔ sisan Thierno nin kɛra na sɔrɔ i b'a fɔ ko Allahu akbar a y'a partager Maliyɛnw o kɛra mais ne bɛ yɛrɛ bila e ka binna kɔnɔ mais est-ce que Thierno bɛ se ka Allahu akbar a y'a jɛnsɛn fɔ tan k'a lajɛ n'a bɛ se ka bɛn Allahu akbar a y'a jɛnsɛn mais Thierno a fɔ komi i tun bɛ ka fɔ cogo min na k'i tɛgɛ kɔrɔta tan kan non bon a bɛ slogan kelen Allahu akbar a y'a jɛnsɛn a tɛ tɛmɛ ala ta kan donc je pense que o fana ta dilannen quoi a banna a bɛ dɔ fara jɛnsɛn kan Thierno baara bɛɛ gɛlɛya b'a la tiɲɛ don diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la donc c'est vrai aujourd'hui i tɔgɔ bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ Mali fan diɲɛ kɔnɔ bi parce que Thierno diɲɛ de b'i lajɛ pas seulement le Mali parce que réseau ye diɲɛ de ta ye aujourd'hui tu es connu partout dans le monde on peut dire ça baara in daminɛ ni bi cɛ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ baara in kɔnɔna na an bɛ fɛ parce que c'est vrai i b'a dɔn Maliyɛn bɛ mɔgɔ ɲɛlen de ye qui a apprécié c'est vrai mais i ye sira min parcouru caman ta a ɲini k'o dɔn alors que yanni i ka se yan bi i ye sira dɔw de tɛmɛ i ye escalier dɔw de yɛlɛ yɛlɛ i ye difficulté dɔw de sɔrɔ i ka mɔgɔya la yanni i ka se nin niveau in na donc moi je veux vraiment k'i da don o la ka fɔ Maliyɛnw k'a dɔn Thierno tɛmɛna sira min fɛ ka se yan bon Thierno tɛmɛna sira caman fɛ tu sais adamaden yɛrɛ mɔgɔ t'i hɛrɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn i ye sɛgɛn n'i sɛgɛnna ka fɛn fɛn sɔrɔ i b'o ko minɛ ka ɲɛ mais n'i wolola k'a sɔrɔ nafolo b'i somɔgɔw kunna a b'i ba kun a b'i fa kun i tiɲɛna ni nafolo ye k'i gâté ni nafolo ye nka o ma sɛgɛn sira yir'i la i tɛ barika don o nafolo la i tɛ o nafolo minɛ ka ɲɛ i b'o nafolo tiɲɛ de wa o laban ye nimisa de siga foyi t'a la o laban ye nimisa de donc mɔgɔ i bɛ sɛgɛn ka diɲɛ ko o ko ɲini ala bɛ barika don o la nɔgɔ t'a la n'i sɛgɛnna k'i ka fini feere daminɛ gɛlɛyara i bolo nka a laban nana nɔgɔya i bɛ expérience sɔrɔ i bɛ faamuyaliw sɔrɔ i bɛ bɔ ko kalama wa i mana wari o wari sɔrɔ i bɛ barika don la wa ala yɛrɛ bɛ barika don wari la fana donc c'est pour te dire que ne ye sɛgɛn sɔrɔ sɛgɛn yɛrɛ ko ye hɛrɛ de ne bɛ segin o kan
nka ne bɛ mun fɔ a filɛlibagaw ye adamaden maliyɛnw aw kana tigɛ aw yɛrɛ la mɔgɔ i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ da i yɛrɛ la o de ka gɛlɛn da i yɛrɛ la bani hali ni mɔgɔ y'i fa nɛni u y'i ba nɛni u y'i critiquer o ye ɲɛnamaya taabolo ye o bɛɛ bɛ nɛni bɛɛ bɛ dɔgɔya ko o ko bɛ yen n'i bɛ don a la n ko mɛ ko ɲɛnamaw ma dɛ n m'a fɔ kolankolon dɛ ko ɲɛnama sɔn i yɛrɛ ye da i yɛrɛ la wa kana kɛ ni nkalon ye kana kɛ ni bɛnkanni wale ye kana kɛ ni manamanako ye quoi a kɛ ni ɲumanya sira ye i k'i cɛsiri dɔrɔn ne ka sɛgɛn ne bɛ n ta daminɛ wagati min na d'abord aujourd'hui Dieu merci ne bɛ n ka so n bɛ n yɛrɛ ka so Ala barika la dugukolo bɛ n bolo n ye muso furu nin baara in de la den 2 bɛ n bolo alhamdulilayi u balo bɛ n bolo u bɛ école la n b'u ka école sara den ɲɛnamani 2 koyi wa u cɛ ka ɲi kojugu fana ayi kelen fɔlɔ ye musomani ye 2nan ye cɛ ye n'u yɛrɛ ne bolo don kojugu u yɛrɛ mana ne u taa ko papa an k'a partager ala non a ye nin tɛ fɛ a y'a partager a tɛ fɛ fo dɔw b'a fɔ ko partager ni fitininw filɛ dɔw fana ko nin zɛrɛndenninw ya ala parce que u b'a fɔ ko zɛrɛn kumaba parce que ko ne kunkolo ye zɛrɛn ye donc olu ne denw kunkolo tɛ zɛrɛndenninw ye sa bon n denw Fatima Ndiaye n'o ye n ba tɔgɔma ye ani Umar n'o ye n fa tɔgɔma ye voilà donc ala y'o den 2 di yan ka cɛ di yan ka muso di yan ala ye ne sɔn koyi bon ne y'o bɛɛ sɔrɔ jumɛn na nin baara in ka muso furu a baara la n bɛ n ka denbaya balo a baara la ka dugukolo sɔrɔ a baara la n b'a daminɛ don min na o y'a sɔrɔ moto nɔgɔlen dɔ de tun bɛ n bolo k'a fɔ ko n bɔra du kɔnɔ fantan du kɔnɔ o tɛ dɛ ne yɛrɛ ala ye ne kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yen i b'a dɔn o bɛ sɔrɔ éducation de fɛ quoi a man ne n ka siri n somɔgɔw la sinon moi mon papa ne fa kɛra directeur ye jamana in kɔnɔ plusieurs fois ne fa ye ton père a servi ce pays bien sûr ne ka cɛkɔrɔba ye jɔyɔrɔbaw kɛ jamana in kɔnɔ wa a dɔnnen don service caman bɛ a kɛra olu directeur baw ye a kɛra FAO yɛrɛ a ye FAO ɲɛmɔgɔyaw kɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ quoi donc c'est pour te dire que n ma bɔ fantan duba fana kɔnɔ ten alhamdulilayi n fa ye kalan kɛ n fa ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ jamana kɔnɔ a ye jamana servi kosɛbɛ donc mobiliw caman tun b'a bolo a caman fana alhamdulilayi mais o m'a to ko ne sirila n somɔgɔw la parce que an somɔgɔw ye taasira ɲumanw jira n na o ye an fana ka sɛgɛn de pour que an fana ka sɔrɔ ne fana kun y'o mɔgɔ de ne kun bɛ maloya ne âge dɔ la ka ne to école la ne kun bɛ maloya ka taa fɔ n fa ye n ko papa 200 di yan ne yɛrɛ kun bɛ maloya n yɛrɛ jama quoi o maloya de kun bɛ ne minɛ ka taa fɔ baba i tɛ 200 ou bien 400 di yan non ne kun t'o kɛ fiyewu papa o maloya kun bɛ ne minɛ ne kɔrɔbayalen yɛrɛ ka lycée sɔrɔ ne yɛrɛ kun bɛ maloya o la fɔlɔ ne kun bɛ ne fa ye ordinateur dɔ san ka ne ma ka n to école la ne kun bɛ yaala n'o ordinateur de ye ka film kɛ mɔgɔw kunna ani ka mɔgɔw ka téléphone fɛn quoi ka décoder ka fɛnw k'a la ne kun b'olu kɛ tellement que wari ɲini kun ka di ne depuis n ka dɔgɔ ne kun b'olu kɛ ka ne to écoledenya la parce que a maloya bɛ minɛ ka taa fɔ n fa ka wari di yan tuma dɔ la an kun bɛ bɔ an bɛ taa cinémaw ni restaurants na i b'a sɔrɔ non kabako don 400 de bɛ kɛnɛ walima tu as été toujours quelqu'un qui a voulu être indépendant voilà indépendant quoi sinon ni n ko n b'a ɲini n faw fɛ u b'a di yan mais papa a maloya kun bɛ ne na bon ne ka moto kɔrɔnin kun bɛ n bolo motonin kun cɛman ɲi ne ye n ka baara daminɛ n'o moto de Jakarta kɔrɔlennin ba dɔ f'a chaîne kun bɛ to ka bɔ a chaîne bɛ bɔ n bɛ n biri n b'a chaîne don tɛgɛ bɛɛ bɛ kɛ tulu ye moto kun b'a to moto bɛ ban a yɛrɛ ma i bɛ taa ko bougie tuma dɔ la hali bougie sɔngɔ tun tɛ sɔrɔ an kunna 50 tuma dɔ la n bɛ taa cɛ i tɛ essence bi naani kɛ kunna bi yan mais o bɛɛ tɛmɛna parce que ne dara n yɛrɛ la tuma dɔ la ne kun bɛ taa n ka kunnafoni ɲini sɛgɛn bolo parce que i ye n ɲininka de ko n sɛgɛnna est ce que baara in na n sɛgɛnna wa n bɛ fɛ k'o de expliquer ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ adamaden n'i cɛsiri ko o ko la a ka ca ala fɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ o la wa n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a la mɔgɔ mana gulo i la k'a b'i kɛlɛ o tigi bɛ malo dɛ parce que ala ye e wulitɔla ye ala de ye wulitɔ ye kira ye wulitɔ ye mɔgɔw bɛ ɲininka ala tɛ ɲina ala b'i dɛmɛ a bɛ kunkɔrɔtaw d'i ma donc ne kun bɛ sɛgɛn o la tuma dɔ la ni ne kun bɛ taa kunnafoni ɲini ne ka baara daminɛ waati ne kun bɛ taa journaliw san n b'u kalan ni ne kunnafoni min journal mun kɔnɔ n bɛ taa o kunnafoni creuser k'a kɔ tɔ ɲɛɲini k'a tɔ ɲɛdɔn ka ɲɛ kosɛbɛ ne kun b'o kɛ tuma dɔ la ne kun bɛ yaala n sen na n terikɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen ale bɛ agence de communication dɔ la Kalabankura ale b'a histoire kalan hali o don an ye ɲɔgɔn ye CICB la festival dɔ tun b'a la ka kɛ a seginna a kuma kan ne kun bɛ yaala ka taa mɔgɔw ale ye témoin ye ka taa kunnafoni ɲini na tuma dɔ la an delila ka an kun bɛna festival dɔ organiser nka a ma ɲɛ ne kun bɛ yaala ka taa expliquer mɔgɔw ye ka taama n sen la quartier ni quartier cɛ tuma dɔ la ni
adamadenw bɛ se ka don a hakilina na cogoya min. Tuma dɔ la ni n sɛgɛnna n bɛ sotaramani ta n bɛ don sotaramani kɔnɔ tuma dɔ la ni baara jiginna ne tun bɛ bɔ fo Garantibugu nɛrɛ kɔrɔ an ka yɔrɔ tun bɛ ne tun bɛ se ka sotarama ta ko 3 kɛ ka na fo Jelibugu Dumanzana Burkasumbugu sirafara la ouverture média tun bɛ yen nɔ de ne tun bɛ na yen o kɛra ko daminɛ na ne tun bɛ na ne wɔsilen ba fo tuma dɔ la fo directeur ko ma cɔrɔ k'i ko de yanni ka na ko man ko dɛ ko n ko wa k'i y'o fɔ mun na ta ko mais k'i lajɛ tellement que fini bɛɛ tun bɛ kɛ wɔsiji c'est à dire n tun bɛ tɔɔrɔ quoi yanni ka se mais tu avais l'amour voilà j'avais l'amour c'est à dire que o de y'a to n bɛ k'a jira ni mun ka di i b'a kɛ de quoi soit i b'a dabila n'i bɛ fɛn ka kɛ fɛn kɔni ye i b'i cɛsiri de nɔgɔ t'o la donc ne wɔsilen ba tun bɛ na fini ɲigini n ka cɛ guloki ɲigini ne yɛrɛ wɔsilen ba bɛ na non ça ne va pas i gorongoro kasa ba bɛ na f'i bɛ maloya ka don mɔgɔ kan bon o bɛɛ tun ye ko daminɛ ne y'o sɛgɛn kɛ ka bɔ o sɛgɛn kɔnɔ ne nana n bɛ n cɛsiri n bɛ tagama tuma dɔ la sotarama hali sotarama wɛrɛ tun tɛ kɛ ne cɔrɔna bolo ne tun bɛ taama ka bɔ Arayida la ka tɛmɛ 3e arrondissement na n sen na ka taga fo Burkasumbugu sirafara la ka goudron ba tigɛ wa ni n y'a mɛn ko dɔ kɛra sisan Amdalayi yɔrɔ Amdalayi ni Jelibugu ka jan ayi ne tun bɛ se yen cogo o cogo hali ni wari tun tɛ ne tun t'o ɲɛdɔn ne kɔni tun bɛ se yen commune 1 ne kɔni tun t'a dɔn n bɛ se yen cogo min na dɛ ne kɔni tun bɛ bɔ ne kuma non ne kɔni ne bɛ se Amdalayi hali ni ne tun bɛ se yen fo sufɛ de ne tun bɛ se yen ka t'i ta ta tuma dɔ la n bɛ mɔgɔw jɔ u tɛmɛtɔ moto la i t'i ɲɛma i ka n bila sira la auto n terikɛ ko tɛmɛna ka bɔ o kɔnɔ ka na n débrouiller dɔɔni dɔɔni ka n cɛsiri n ka baara la ka n ka baara kanu minɛ ka wuli ka jɔ kɛ fo ka na kɛ n nana mobili ni kɔrɔlen dɔ sɔrɔ n nana b'o la n ka ɲɛmɔgɔw fana nana mobili dɔ san ɲɛ o y'a sɔrɔ a baara tɔ kɛra nécessité de parce que waati dɔ kɛra la dɔw delila ka ne gɛn moto la tu t'es imposé u ye n gɛn moto la ko fo ka n faga fo k'i faga o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ moto ninnu na u ye n gɛn ka don Misabugu kɔnɔ je me rappelle ces jours là a don n'u tun ye ne sɔrɔ u bɛ sɔn ka bese kɛ ka ne kunkolo tigɛ mais ne bɔra o kɔnɔ alhamdulilayi ka na mobili kura ka na Toyota Corolla kura san o la ka b'o la n tilala ka na n yɛrɛ ka mobili wɛrɛ san tuguni n'o ye Kia Sorento n yɛrɛ o kura san n yɛrɛ ye donc o b'a jira k'a fɔ ɲɛnamaya ye étape de ye n'i ma kɔrɔtɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ binzirilen tɛ ma la alhamdulilayi n bɛ se ka n yɛrɛ ka ko kɛ n yɛrɛ ye ka na b'o la gɛlɛyaw cayara hali baara yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔ la mɔgɔw tun bɛ ne bon ni gabakuru ye tuma dɔ la dɔw delila ka wulu bila n na Kati u ye wulu bila n na n b'a f'i ye wulu in gɛn o ma nɔgɔya dɛ o histoire bɛɛ y'o mɛn fo n bɛ boli ni n ka veste kɔrɔlen dɔ veste dɔ tun bɛ na ka fan bɛɛ kɛ poussière ye n ka cɛ ne ni n ka caméraman an si ma jɔ ka ɲɔgɔn kɔnɔ caméraman ye carré dɔ minɛ ne ye carré dɔ minɛ cɛ wulu finman bɛ k'an gɛn parce que an taara kunnafoni ɲini na o kɛra n na fo siɲɛ 2 mais n m'a dabila mɔgɔw bɛ n fa nɛni réseau kan u bɛ n ba nɛni cɔrɔ i da bɔ an ka ko la n ko aw t'a ɲɛdɔn ni Ala bɛ mun na o tɛ tiɲɛ quoi donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ kumakan laban na nin yɔrɔ ni question in na adamaden bɛ ko o ko kɛ da i yɛrɛ la i ka sɔn i yɛrɛ ye da i yɛrɛ la i ka sɔn wa i bɛ baara o baara la f'i ka a baara kanu ka k'i la pour que i bɛ se k'a kɛ wa ne ka slogan ye mun ye hali n taara ISPRIC la université ISPRIC la wa développement personnel tun bɛ yen invité len tun don pour que ka taa conseil di jeunes ma minnu bɛ kunnafoni di labɛnw na n ye mun f'u ye je répète n ko n bɛ fɛn 3 de f'u k'u cɛsiri o la fo ka se 4 ma a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye u bɛ ko o ko kɛ a kanu ka k'u la o ye fɔlɔ ye filanan u bɛ ko o ko kɛ a volonté ka k'u la n'a volonté t'i la i tɛ se ka kɛ ka ɲɛ sabanan ni courage o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye naaninan la patience a banna n'i kɔrɔtɔlen don i tɛ fɛn sɔrɔ dɛ dɔw bɛna fɛn daminɛ u b'a fɔ kalo kelen cɛ an tɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ na cɛ an k'an dabila dɛ i bɛ taa dɔ yɛrɛ daminɛ fana i bɛ kalo 2 cɛ e bɛ to ten fo ka t'e sa i tɛ kɛ fɛn ye f'i k'i ɲɛsin fɛn kelen de ma i k'o kɛ k'o ɲɛ sɔrɔ i bɛ dɔ wɛrɛ fana kɛ i b'o kɛ k'o ɲɛ sɔrɔ o la n'i ye ɲɛ sɔrɔ 2 3 kɛ i bɛ kɛ nafolotigi ye i bɛ kɛ tɔgɔtigi ye i b'i dahirimɛ sɔrɔ mais e mana taa diɲɛ fɛn o fɛn la e kɔrɔtɔlen don i m'a ye denmisɛnninw bɛ kɔrɔtɔ ko mobili bɛ karisa fo fana ka mobili sɔrɔ a tɛmɛna sira min fɛ e b'a dɔn wa ne ye Wura 12 interviewé Basiri Danbele n ka foli bɛ s'a ma Wura ye o de fɔ ne Wura ko cɔrɔ ne tun bɛ samara siri ne tun bɛ essence kɛ mɔgɔ a y'a fɔ ne de fɔlɔ ka émission o y'a sɔrɔ mɔgɔw ko tɛ Wura 12 dɔn yɛrɛ ne de fɔlɔ ye à travers toi mɔgɔw ye Wura ka baara dɔn à travers moi mɔgɔw ye Wura 12 dɔn a y'a ka histoire fɔ ne de fɔlɔ ka bɔlɔlɔ kan ne fɔlɔ mais n tɛ kɛ kɔrɔtɔ ye non o don a kɛla donc Wura 12 ka dɔn bi a ka ko ka dɔn ne de sababu parce que a y'a ka histoire fɔ mais a y'a sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn parce que a kɛlen de waritigi ye mɔgɔya ye nka a ye sɛgɛn mun kɛ mɔgɔw t'o ye o y'a sɔrɔ a tun bɛ moto dilan
C'est vrai. Ali drôme kɛmɛ fila kun ka d'a yɛrɛ. Oui, mais hali ni y'an ka waritigiba ninnu ta bi les Barumi Gambi les Mamala. Passé dɔ b'u la. Passé e ka gɛr'u la i k'u ɲininka bani. Ouais, passé dɔ b'u la. A mana kɛ cogo o cogo passé dɔ b'u la. I bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye wari b'a bolo a ka waritigiya mɛnna a ye gɛlɛya de kɛ nka i bɛ waritigi den fɛn fɛn ye n'a bɛ ka wari tiɲɛ a tɛ ka baara kɛ a tɛ ka projets bila sen kan f'ale bɛ k'a ta kɛ wari dun de ye n'a taara boîtes la a bɛ wariw tiɲɛ n'a taara jeliw fɛ a bɛ wariw tiɲɛ nka e tɛ baara foyi la e ta de ye wari tiɲɛ ye jeliw ka yafa ma dɛ kuma don o tigi e k'i sigi k'a lajɛ e k'i sigi k'o lajɛ bani c'est à dire que o tɛ laban quoi ɲɛnamaya ye an ye ninnu bɛɛ kan donc min fɔ mɔgɔw dɔrɔn mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la c'est très important ko o ko bɛ yen i b'a ye k'a tigi ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ a daminɛ na a sɛgɛnna a wɔsira a ɲanina voilà. Ok, Malien, an b'a ɲini aw fɛ a y'a jɛnsɛn komi an y'a fɔ cogoya min na ani an kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye Thierno ye bi an bɛ ka kuma a yɛrɛ kan an ye caman fɔ hali bi a tɔ tora dɔɔnin kɔrɔ hali bi an bɛ taga ni question ye an bɛ fɛ k'a dɔn i ka baara in kɔnɔna na parce que plateau b'i bolo i bɛ émission kɛ i tɔ la émission i ka émission dɔ yɛrɛ bɛ yen Malien b'a kɔnɔ heure bɛɛ ni o ye Thierno Décrypte. C'est ça non? Voilà. Mais o émission in na k'a daminɛ a daminɛ don fo ka na se bi ma an bɛ yɔrɔ min na komi bi e ye émission jumɛn de kɛ i ka émission jumɛn de diyala i ye a émission a don i tilalen émission i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la toi Thierno tu as fait quelque chose aujourd'hui est-ce que i hakili b'o émission na. K'a diya n ye sira jumɛn kan. Genre i y'a dabɔ min kama quoi parce que émission bɛɛ n'a objectif de don i bɛ kɛnɛ fɛn fɛn sigi i b'a sigi kun dɔ de kama a bɛ sigi kun dɔ de kama donc an bɛ fɛ k'a dɔn i ye émission jumɛn de kɛ à travers ces émissions là min yɛrɛ y'i marqué kosɛbɛ i yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛna i ka résultat atteint i mago tun bɛ résultat min na i y'a sɔrɔ. Bon o émission ka ca parce que i b'a dɔn ne ka émission concept la n y'o de fɔ ne bɛ artistes reçoit n bɛ politique mɔgɔw reçoit n bɛ fɛn caman kɛ quoi bon n'i y'a ta ne ka n delila ka mɔgɔ dɔ reçoit gɛlɛya tun b'u la papier ko la nanzara jamana dɔ kan u nana k'u taara yɔrɔ bɛɛ a ma ɲɛnabɔ u nana kuma ne ka plateau kan ministre y'u wele ministre ye émission lajɛ dɔrɔn ministre y'u wele sur le champ dugusajɛ ministre y'u wele k'u ɲininka wa a ko ɲɛnabɔra à travers toi o kɛra kunkɔrɔta ye ne l'objectif c'était de régler ce problème voilà o ɲɛnabɔra Dieu merci a ɲɛnabɔra ne ka émission kɔsɔn fana mun fana diyara n ye tugun parce que ni n ko a ka ca o dɛmɛ dɔ fana sira fɛ mɔgɔ dɔ fana tun bɛ yen cɛ dɔ a ye accident kɛ sotaramani de yɛlɛla a kɔ kan k'a kɔ kari k'a fan bɛɛ kari-kari a bɛ safunɛ dilan kɛ n dɔnbaga dɔ don muso fila b'a bolo accident kɛra sababu ye cɛ paralysera a ma se ka denbaya balo a ye san caman k'o la donc dutigi ni dutigi bilala fɛn na problème dɔ du kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ dudenw jigi ale de c'est vrai mais ce jour là ne ka jɛmukan kɛra sababu ye o y'a sɔrɔ wariko de ye cɛ bloqué pour que ka opération dɔ kɛ a bɛ se ka wuli k'a sigi a tun tɛ se ka sigi yɛrɛ quoi ale tun b'a da dɔrɔn de dali dɔrɔn a tun tɛ se ka sigi yɛrɛ a ye san de kɛ dali la mais ne ka dɛmɛ o ɲinini kosɔn cɛ sera k'a sigi moto a ye moto namarani ka moto ninnu a y'o kura sɔrɔ wa a taara a ka baara kɛ o tora ne hakili la wa ne tɛ ɲinɛ o kɔ ne y'o ɲumanya kɛ o fana diyara ne ye kɔfɛ tuguni den fitinin dɔ fana bɛ yen kuru belebeleba dɔ wulila a mɔgɔw y'a diya yɛrɛ ye fitinin a ba ko k'u ye opération k'a ka ca opération in kɛra mais kuru in bɛ wuli kuru in ye tumeur de n'i ma fili a fɔra ko ni opération ma ko fitinin bɛ sa muso in nana kasi ne da la n k'a hakili sigi n k'an bɛna ala wele ala ka maa ɲumanw b'an jaabi a don n'a y'a kɛ jaabilu sɔrɔla ala ka maa ɲuman caman y'an wele mais mouvement an bi kɔ n'a président ye Batuli Ɲane n ka foli bɛ s'a ma Batuli ka mɔgɔ ye weleli bila n ma k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka Petini ta en charge ne sababu la Petini taara en charge Batuli ka mɔgɔw taara n'a ye Maroc u taara a furakɛ à travers l'ONG Faites un geste Petini nɔgɔyara a nana bɛɛ y'a ye bɛɛ nisɔndiyara. C'est vrai, moi-même j'étais fier de moi. J'ai même partagé les images. J'étais très fier de moi. Mun ye baara ɲuman dɔ kɛ bi diɲɛ kɔnɔ. C'est o tɛ bɔ yen. O kɔfɛ ma tila dɛ den fitinin dɔ fana tununa kɔsa in na a ka denwuli kɛra o tile 3 dɔ taara don a ba ka chambre kɔnɔ k'a ta ka taa n'a ye den tun ye 20 jours tile 20 a wololen diɲɛ kɔnɔ tile 20 dɔ nana ta ba kɛrɛfɛ ka taa n'a ye o y'a sɔrɔ la u ye plus d'une semaine kɛ 25 jours
o kɔrɔ den ye tile 25 de kɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ ka den ɲini u tɛ ka u ye ko bɛɛ kɛ u ye ne wele ne ko ne bɛ Segu ko ni bɔra Segu n taa mɛ ci dɔ la Segu ni nana an bɛ jateminɛw k'a la ne nana ka bɔ Segu u ye ne wele u bɛ kasi la ne ko ne ba i hakili sigi n ko mina ko ni cɔrɔnɔ sera kɛnɛ kan Ala n'a kira sɔnna a ma solution bɛ sɔn ka sɔrɔ a la o don ne taara u ye ne ye muso kasira ba in kasira cɛ yɛrɛ tun bɛ ɲini kana kasi n ko kana kasi ne k'u ma n ko ne delila ka den tunu 4 de kɛ den mun tununa 4 a 4 na n ko 3 yera 1 dɔrɔn de b'o ma ye o 3 la a bɛɛ kɛra kabako ko ye n ko ne yɛrɛ dabali bɛ ban ne yɛrɛ dalakanw na peut-être i b'a sɔrɔ ko Ala ye ne dalakan bonya Ala ye barika don dalakan na ne kɔni t'o dɔn dɛ nka ne kɔni ye 4 kɛ 3 ninnu minnu yera u tununa tonuya mun na i tɛ se k'a bila i kunna k'u bɛ se ka ye quoi n ko bon an k'an jigi sɛmɛ Ala la Ala ka barika don n bɛna n da don aw fana ka nin mun na Ala ka barika don dalakan na pour que aw den bɛ ye parce que tile mun kan o ye ka gɛlɛn dɛ parce que aw den yɛrɛ mana 2 semaines sɔrɔ a ɲɛda bɛ se ka changer tuguni peut-être aw bɛ fila ma c'est vrai n ko Ala dɔrɔn de b'a dɔn a ka masaya kɔnɔ nin den bɛna ye cogo min na n ko sinon aw ta in ka ne ma deli k'a ɲɔgɔn ye ne kɔni ye minnu ye olu ye san 1 sɔrɔ dɔw ye san 2 sɔrɔ mais aw ta 20 jours n'a tɛmɛna dɔgɔkun 2 k'a taara aw yɛrɛ bɛna se ka den identifier tuguni wa ça va être difficile n ko mais n ka di Ala ma Ala ka bon donc an y'o fana kɛ o don dugu jɛra dɔrɔn u ye ne wele ko den yera ce jour là j'étais très fier de moi wallahi n sera tellement que mɔgɔ ninnu nisɔndiyara u ye janjigi de sigi n ye ka fɔlikɛlaw sigi n ye ka nisɔndiya muso dɔ nana tafe Univax tafe ko cɔrɔnɔ nin don i kan na Ala k'i kisi i juguw ma se t'anw ye dɛ jaman t'anw bolo sanu t'anw bolo wari t'anw bolo anw bɛ se ka fini d'i ma fini ye sutura ye i sutura Ala k'i sutura mɔgɔ bilala i kɔ la cɔrɔnɔ Ala k'o tigi malo wallahi o don ne donna mobili kɔnɔ cɛ ji cira ɲɛ kan n ko fɛ n ko ne bɛ ka baara min kɛ n ko nin baara in ka ɲi sa n ko nin baara in ka ɲi baraji yɛrɛ bɛ na n bɛ wari dɔɔni sɔrɔ a la nka baraji min b'a la ɲɛ tɛ se ka fɔ ni baraji yɛrɛ bɛ se ka ne don hali aljinɛ na maa t'a cogoya dɔn quoi o de y'a to Ala k'an don aljinɛ na koyi ni n tilala nin baara ɲuman na ka tila ka taa n ka étage jɔlen sɔrɔ aljinɛ kɔnɔ Ala nka n tɛ fɛ ka sa sisan dɛ a tɔ tora san 90 dɔɔni hali bi donc k'a jira k'a fɔ o diyara ne ye kojugu ne ma ɲinɛ o don fana kɔ donc 4nan ani hakili bɛ mun na o kɛra Bigini ni Palmer ta ye n bɛ Bigini ni Palmer fo yan k'u waleɲuman dɔn ka Mali artiste bɛɛ fo ne bɛ artiste bɛɛ ka bila la Bigini ni Palmer ye ɲɔgɔn dɔn ne de ka yɔrɔ la u yɛrɛ y'a fɔ u tun tɛ ɲɔgɔn dɔn u tun bɛ ɲɔgɔn ye télé de la mais u ka ɲɔgɔn ye pour la première fois sɔrɔla ne de ka yɔrɔ la parce que a don si je ne me trompe pas Palmer ni mɔgɔ wɛrɛ de tun kan ka yɛlɛ plateau kan nka o tigi ma na an k'o bɔ dans ce cas komi o muso in ma na n t'o muso in tɔgɔ fɔ o ni Palmer 2 de tun kan ka yɛlɛ plateau kan o y'a sɔrɔ Meri Ture tun bɛ ka concert dɔ de labɛn artiste denmisɛnnin minnu wulitala don u ka ca Maimuna Sumunu b'a la Ablaye Jabate ka AKD wa AKB o b'a la ani u ka ca quoi ani Bigini fana ale fana tun wulitɔla don kosɛbɛ a wagati Palmer fana tun wulitɔla don donc a bɛ ka concert labɛn olu ye directement u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ye ɲɔgɔn ye anw ye Bigini wele n ko muso dɔ in ma na anw bɛ fɛ ka e wele dɛ n'i bɛ se ka na k'ale ni jɔn don plateau kan n ko Palmer un certain Palmer la n ko n'a b'a dɔn ko k'ale b'o dɔn k'ale bɛ to k'o ka vidéo réseau ko cɛnin ko ka d'ale ye dɛ voilà a jɛnsɛn k'o ko ka di ye k'o ko ka d'ale ye dɛ a ye nin jɛnsɛn depuis o waati Bigini commencera ka c'est-à-dire que n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na sentiment artificiel de don ka taa dɔn quoi a binna ou bien magique don quoi a binna Palmer ka mɔni na k'a sɔrɔ a ma gɛrɛ a la a tun ka d'a ye ne ka yɔrɔ kɛra sababu u nana sababu bɔra e cɔrɔnɔ la baro kɛ n ye fɛn caman fɔ nka n'o bɛɛ fɔ yan non olu fana ye don dɔ kumaw ye a y'o partager donc k'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye c'est vrai ko lamagara a daminɛ a lamagara bɛɛ bɔra cɔrɔnɔ de y'a lamaga fana curiosité la bien sûr mais n sera ka n cɛsiri fo ka kɛ furu ye n y'o fana kɛ nka dɔw bɛɛ fɔ bi o fana dɔw kuma o don min na n'Ala sɔnna nka a kɛra furu ye fo ka den kurakurani sɔrɔ an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala ka u ka furu kɛ furu tutu ye Ala ka den barikamaw caman b'u la wa artistes ne ka laɲini artiste bɛɛ bɛ bɛn parce que u bɛɛ ne ka di Ala k'u bɛɛ bɛn Ala ka bɛn sabati u bɛɛ la vraiment hali bi Ala ka sitanɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o nisɔndiya kɛra ne na fo bi wa o tɔgɔ in tɛ se ka bɔ ne na bilen parce que mɔgɔw kɔni Palmer ni Bigini ka histoire kɔni anw tɔgɔ tɛ se ka bɔ la Ouverture Media tɔgɔ tɛ se ka bɔ la cɔrɔnɔ tɔgɔ tɛ se ka bɔ la o kɔni hali san 2000 u b'o kuma fɔ waati dɔ kɛra la diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ artiste 2 tun bɛ yen nɔ n'o ye Royam Keita une certaine Bigini Bagaga et le jeune homme Palmer tonton Pal la u ye ɲɔgɔn ye u diyara ɲɔgɔn ye nka a kɛra jɔnni ka yɔrɔ la Ouverture Media cɔrɔnɔ ka plateau kan c'est une fierté n'a tun sɔrɔla u kɛlɛla parce que u ka nako laban dɔ la u tun ye mankanba dɔ wuli
fo ma wɔsira plateau kan an bɛɛ wɔsira clim b'a la mais an bɛ ɲini ka na sa c'est à dire tasuma i b'a ko tasuma de ka bɔ climatiseur la quoi k'a sɔrɔ fiɲɛ sumalen de bɛ ka bɔ bɛɛ kamana kun gannen don terikɛ a gɛlɛyara dɛ a don dugu jɛra nenu kɛra réseau minɛna notage nenu kɛra fan bɛɛ fɛ mɔgɔw dusu tiɲɛna quoi mais an sera k'an cɛsiri vraiment a kɛra hɛrɛ ni baden kɔnɔ furu kɛra faamuyaliw sɔrɔla ko la mun kun man ɲi o dilanna kɛrɛfɛ dugu la mun kun ka ɲi o fɔra o tɛ ne ka fierté ya n'a kun sɔrɔla a tiɲɛna ne de ka plateau kan a taara dilan maa wɛrɛ ka plateau kan o ye ne ka maloya de ye mais a kun ɲini kana tiɲɛ ne ka plateau kan a tilala ka ɲɛ fo ka tila ka kɛ furu ye ka tila ka den kura kurani sɔrɔ donc n terikɛ ne ye fɛn émission caman kɛ o bɛɛ sɛbɛn ni n ko n b'a bɛɛ fɔ bi su kɔnɔ nka nin y'a kumabaw ye minnu bɛ yen k'u tɛ bɔ n kɔnɔ fo n ka saya sinon n ye caman kɛ ko minnu bɛ yen k'a bɛɛ kɛra réussite ye. Pourquoi an ye nin ɲininkali k'i la parce que adamaden i bɛ baara o baara la f'i yɛrɛ k'a dɔn baara in nafa ye min ye c'est vrai i ye da don la nafabaw la k'a fɔ i ye muso furu a la ka den sɔrɔ a la ka so jɔ a la mais oui ça c'est toi-même mais dans la société i sera ka service jumɛn de kɛ société kɔnɔna na min yɛrɛ n'i bɛ se k'i disi gosi n'a ye raison pour laquelle nin question nana parce que baara in bɛ taga ni o sira de c'est vrai journaliste ya ni média baara i b'a kɛ d'un côté i b'a k'i yɛrɛ ye mais mɔgɔ minnu b'i lajɛ i kanubaga minnu b'i filɛ fo olu fana ka dɔ sɔrɔ a nafa la c'est raison pour laquelle n ye nin question posée et Dieu merci i yɛrɛ i da don yɔrɔ min na k'a fɔ ninnu ye fɛnba de ye et puis ninnu b'a to fana ni mɔgɔ jeune denmisɛnnin minnu bɛ ka nin baara in daminɛ u ka dusu ta u ka cɛsiri ta tilennenya la ladiriya la a kɛra baara o baara ye u ka kɛ ni courage ni cɛsiri ye jaabi b'i kɔfɛ ka na c'est important ala barika la donc an bɛ taa joona parce que waati bɛ ka kurun sisan n bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la bi bi in na plateau cayalen don Mali kɔnɔ plateau caman bɛ yen web TV caman bɛ yen bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ mais e bɛ ka u ka baaraw tagabolo la u ye cogo b'e bolo cogo di ou bien e bɛ se ka ladilikan jumɛn de di voilà parce que baara bɛɛ ye kelen c'est vrai e bɛ web TV média la ni kelen ye tiɲɛni kɛ a tɔgɔ bɛ se ka se web TV bɛɛ ma voilà c'est vrai mɔgɔw tɛ kelen mais baara tagabolo an bɛɛ bɛ ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la voilà donc e bɛ k'u plateau nin ye cogo di ani conseil jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin jeune kura minnu bɛ ka wuli a ko kɔnɔ bon mun conseil min bɛ ne bolo ka f'u ye dɔrɔn o ye u k'u cɛsiri u ka formation kɛ quoi formation fitininw bɛ kɛ chaque fois baarakɛyɔrɔw bɛ formation kɛ tout le temps pour des jeunes qui veulent faire la communication qui veulent être des bons communicants ou bien soit qui veulent faire d'autres choses u b'a kɛ radio sow la fɛnw na a can quoi ka formation kɛ parce que baara o baara n'i b'a kɛ fo i ka formation dɔ k'a kan parce que i b'a dɔn déontologie filɛ nin ye c'est à dire que f'i ka kow taasiraw dɔn quoi c'est important o bɛ se ka e yɛrɛ kisi quoi parce que ko dɔw bɛ yen nɔ bi ne tɛ se ka bin olu minɛn kɔnɔ fiyewu ne b'a dɔn hali ni sujet nana cogo o cogo ne b'a dɔn nin fɔ cogo de kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ parce que ni formation fitinin mun k'a kan i b'i yɛrɛ bɔcogo ni yɛrɛ nacogo dɔn donc u ka u gɛlɛya u ka formation dɔw ta a dɔw yɛrɛ tɛ tɛmɛ hali kalo 6 dɔw tɛ tɛmɛ san 1 kan i b'a kɛ i bɛ norme faamuya i bɛ se ka ko yɛrɛ dilan cogo la i bɛ hakilina ɲumanw sɔrɔ o ye kelen ye filanan u k'u yɛrɛ bila norme na k'u yɛrɛ bila norme na c'est important et puis u ka wuli k'u ka fɛnw ɲɛɲini kosɛbɛ et puis u ka courage ta fana u ka courage ta u ka n'u ma ɲɛ u bɛ fɛn o fɛn fɔ u k'a bɛɛ fɔ tiɲɛ la u ka baara bɛɛ kɛ tiɲɛ kan c'est très important o de ye ne ka conseil ye ka ɲɛsin baarakɛla fɛn fɛn bɛ web TV ni radio la c'est important. ok Malien an b'a ɲini aw fɛ a ye a jɛnsɛn an y'o de fɔ an bɛ émission kɛnɛ kan bi o ye on va tout jɛnsɛn an kɔrɔ de b'an bolo ni o ye Cɔrɔnɔ Njayi ye an mɛnna kuma la Cɔrɔnɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn baara in kɔnɔna na est-ce que idole dɔ tun b'i la animation kɔnɔna na est-ce que i référé mɔgɔ dɔ kan ou fitininama tun bɛ mɔgɔ dɔ lajɛ a tun ka di ye dans l'animation ni min ye dusu tɔ don i kɔnɔ tuguni pour que i ka se ka kɛ parce que diɲɛlatigɛ ko i b'a sɔrɔ i bɛ dɔ de lajɛ a tigi bɛ diya i ye par exemple balontannaw la fo ne ka kɛ Messi ye fo ne ka kɛ Cristiano ou bien ne ka kɛ Serou Bilen tu vois non o défi min n'i b'olu bila a b'a to i bɛ courage ta toujours mais est-ce que toi tu avais ça en tête mɔgɔ dɔ tun b'i bolo Mali kɔnɔ yan ou bien diɲɛ kɔnɔ i tun bɛ mɔgɔ min ka émission lajɛ ou bien i tun bɛ mɔgɔ min ye réseau kan i tun bɛ fɛ ka kɛ min ɲɔgɔn na c'est vrai bon a ka ca ne tun bɛ mɔgɔ damadɔ la minnu tun ka di ne parce que i b'a dɔn animation yɛrɛ domaine tun ka di ne ye émission ninnu ka di ne ye kosɛbɛ ne tun b'a suivre de voir tout le temps les différents présentateurs u b'u ka fɛnw kɛ cogo min na quoi c'était pour avoir ka expérience sɔrɔ d'abord n b'a daminɛ n yɛrɛ kɔrɔkɛ la ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Super Gataba n b'a fo yan kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn fo Segu
Gata kun ye Gata ye animateur ba de Segu a dɔnnen don Segu ka bɛɛ b'a dɔn ni ko super Gata ba bɛɛ b'a dɔn ale ɲɔgɔn kun tɛ o Segu ale ne kɔrɔkɛ de depuis ne ka dɔgɔn Segu ne kun bɛ taa radio studio la ne kun bɛ taa radio studio de bɛ ka dɔgɔn o y'a sɔrɔ Aïdara tun bɛ Ala ka hinɛ la nous les enfants émission kun bɛ kɛ ne kun bɛ t'o la chaque fois ne ta ma daminɛ bi koyi donc depuis o waati ne kun bɛ taa donc Gata kun ka animation ka di ne ye o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ye voilà donc n bɛ Gata fo Ala ka sini kɛnɛ d'a ma a bɛ Segu donc o kɔfɛ Oprah Winfrey don Oprah États-Unis ne kun bɛ Oprah ka nin tɛ anglais mais ne kun bɛ Oprah ka émission lajɛ a bɛ to ka starw ni fɛnw wele k'u bila kumaw la a b'u tinti a b'u fɛ ne kun b'a lajɛ o kun ka di ne ye kojugu donc o kɔfɛ Salif Sanogo Salif fana kun ka présentation ka di n ye kojugu ORTM na ni Salif kun bɛ kuma a bɛ présentation ɲɛnama kɛ il parle c'est-à-dire que non Salif y'a dan ye Salif hali n kɔrɔ ɲɛna n b'a fo n'a yɛrɛ ka di kojugu sa n b'a wele n kɔrɔ don kosɛbɛ n ka foli bɛ se Salif ma donc Salif kun ka di n ye kojugu o kɔfɛ ani Sisolomani fana ka animation kun ka di radio so la kosɛbɛ n kun bɛ référer ale fana fɛ ka bamanankan dɔw tɔmɔ k'a don donc j'ai vu que réellement que bamanankan yɛrɛ bɛ se ka bila même en valeur parce que aujourd'hui mɔgɔw bɛ émission lamɛn kosɛbɛ donc Sisolomani n kun bɛ référer ale fana kan kosɛbɛ n'o ye n fa ye n ka foli bɛ s'a yɛrɛ ma Ala ka sini kɛnɛ d'a yɛrɛ ma donc ne ta bɔyɔrɔ kun ka ca quoi ne kun bɛ ni ne y'a ye mɔgɔ min kun bɛ talent bi la d'après toi tu étais curieux tu cherchais beaucoup tu avais beaucoup d'idoles ne kun bɛ essayer ka dɔn tigɛ bɛɛ ka yɔrɔ la bon hali sisan ne b'o kelen de la ne bɛ émission wɛrɛw suit tout le temps télé ni fɛnw na tout le temps c'est pas facile maintenant Thierno comme déjà waati corona ka ban an ye i ka émission dɔw la promesse dɔw tun tala ye ni o ye Chizi ni Prince Kako ni Samaseko ko waati bon si je me trompe pas je pense que mobili ko layidu tun tala ye a waati la mais dès lors jusqu'à aujourd'hui on ne sait pas à quoi bɛ bolo min kan mobili sɔrɔ la ou bien mobili ma sɔrɔ bon je sais que voilà an bɛ fɛ ka dɔn à quoi bɛ bolo min kan tiɲɛ yɛrɛ la bon je sais pas i b'a dɔn mobili ko tout d'abord Samaseku n b'a fo n bɛ Samaseku fo yan n'o ye Chizi furu cɛ n b'a fo kosɛbɛ baasi foyi tɛ alhamdulillah n b'a fo mobili layidu taara tiɲɛ don waati dɔ yɛrɛ kɛra la ɲɛ bɛ mobili dɔ la réseau kan ko ne ka mobili dira ma bon mobili ma diya mais Samaseku fana ka kuma la a ye kuma dɔ fana fɔ a ko a ti waati fɔ n ye a y'o fɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ a ko Thierno n di don f'i ye ni maa ko k'a ti don f'i ye a m'a fɔ nin kalo ni nin kalo in sara a m'a fɔ o kɔfɛ kalo a m'a fɔ o kɔfɛ ta a m'a fɔ o kɔfɛ ta ni don kɔni f'i ye kɔni hali bɛ se ka kɛ san 1 san 2 ye o parce que a ma précision di o voilà donc bon peut-être mɔgɔ de bɛ kɔrɔtɔ ko in ye quoi ni mɔgɔ ma fɔ waati f'i ye kɔni i b'i jigi de suma i ka n'i jigi d'a kan joona quoi parce que bamanankan don a ye bamanankan mun fɔ kuma dɔnnaw b'a faamuya a ko n di waati f'i ye fɔlɔ nka n bɛ mobili d'i ma nka n di waati f'i ye donc ni mɔgɔ y'o fɔ ŋaniya ye wasa kɛ quoi ne bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn Ala k'a nɔgɔya ye Ala k'a nɔgɔya à tout moment bon a mobili ko kɔni i b'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na don dɔ la vidéo dɔ la ko dɔ ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a fɔ ko Thierno ka mobili ko k'a ko Thierno ka mobili ko ne de tun y'a fɔ ko n da di mɔgɔw y'o vidéo fana bila fɛn bɛɛ bon en réalité a ko kuma la ko ale ni o tigi de don a y'o fɔ mɔgɔw y'o mɛn a tilala k'a fɔ Thierno yɛrɛ ye maa ye mɔgɔ minnu don depuis a ko kɛra fɔ bi a dama don a ko la voilà tu vois donc il a compris Samaseku mɔgɔ jugu tɛ mɔgɔ ŋaniya jugu tɛ donc n ka foli bɛ s'a ma donc mɔgɔw de bɛ kɔrɔtɔ ka talo ka taa mɔgɔw kari ɲɔgɔn na quoi bon ni Ala y'i kɛ responsable ye ka ban ne ni mɔgɔw kari ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ mɔgɔ tɛ se ka ne ni non moi je suis très compréhensif et puis ne ka ko man ca quoi ne ka ko man gɛlɛn ne ti mɔgɔ ye mɔgɔ mun n ka siɲɛni don kojugu a ka ko ka kalan ni mɔgɔ ye dɔ nin fɔ dɔrɔn a m'a kɛ non moi je suis très patient n'o de fɔ je suis très patient à travers même ton parcours voilà a ye kuma mun fɔ o de don a ma waati fɔ i b'a fɔ e de y'a ɲininkali kɛ na sinon ne yɛrɛ tun b'a ɲininkali kɛ na bi ne da tun tɛ s'a ma parce que en réalité bonya de bɛ n'a cɛ fo bi kɛlɛ t'an cɛ a bɛ n bonya n b'a bonya a ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan donc mɔgɔw ka sabali
c'est important. Donc on me foule la sama. Inshallah. Ayum buya, ala ka yɛrɛ bonya. Donc ala ka to ɲɔgɔn ye. Ala ka se kɛ bɛɛ ye, ala ka laɲiniw sabati. Ala ka laɲiniw sabati albi. O de ye ne ka dugawu ye dɔrɔn. Voilà. OK, Thierno, an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ et puis ne yɛrɛ fana bɛ an kɔrɔkɛ fo n'o ye Samaseko ye. Mais ne ɲina furumuso kɔ dɛ, Chizi. Me Chizi fo parce que ne ni Chizi yɛrɛ n terimuso don, n b'a dɔn a mɛnna. A delila ka na n ka plateau kan. N'est-ce pas? Waati min na k'a to Dagabana anniversaire préparation na. Ma foli bɛ s'a ma kosɛbɛ. Denmisɛnnin ɲɛnama don. A bɛ n bonya, elle est timide, elle est silencieuse, wa ka ko man ca. N bɛ foli la s'a ma vraiment. An bɛ famille Samaseko fo depuis Dubaï. K'a fɔ ko ni Samaseko ye ni vidéo in ye, a bɛ se ka kɛ a tun ɲinɛna mais a hakili bɛna jigin a la. Non, fara jira cogo Traoré a jira cogo ale y'a fɛ k'a jira mais a k'i jigi don n'Ala sɔnna ni mobili sɔrɔla a ka d'an bɛɛ parce que a bɛ se ka kɛ sababu an yɛrɛ bɛ taa mobili sigi ka taa an ka ciw la inshallah donc an bɛ dugawu kɛ yarabi a ma ala kana a ko mɛn tuguni voilà ala kana a ko mɛn tuguni ala k'a ko kɛ ko telima ye nin bɛɛ kɔfɛ ok kɔrɔ sisan an bɛ kumakan laban d'i ma waati koronnen don kosɛbɛ voilà folikan min b'i bolo ka lase an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma donc i k'o lase an ka sɔrɔ ka foli lase aw yɛrɛ fɔlɔ ma ka daminɛ aw la ka wale ɲuman dɔn ka weleli la ka n terikɛ fo Mohamed n bɛ Mohamed fo ale de ye n wele ka na yan n y'o de fɔ kuma la n n'ale ka weleli kun tɛ a ka gɛlɛn kun na parce que n kan ka taa ci dɔ yɛrɛ la n y'o ci to ale kama n terikɛ sɛbɛ don yanni bi cɛ kunun tɛmɛna donc n taara ka mariage la n terikɛ don n bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka a ka yɛrɛ ka laɲiniw sabati quoi vraiment ala ka dɔ fara a ka kow kan et puis n bɛ an filɛlibagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ jamanadenw ye vraiment Thierno ko bɛ bɛɛ ka bila la. Moi je suis impartial, je suis neutre. K'a fɔ ko n bɛ wuli n bɛ tile k'o de fɔ an tɛ mɔgɔ côté la an kɔni b'an ka an bɛ baara in na et puis an bɛ camancɛ de la ka kunnafoni ɲuman di donc n'an donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ŋaniya jugu t'an kɔnɔ ka ɲɛsin maa si ma au contraire ŋaniya ɲuman de bɛ ne Thierno yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma ne bɛ dugawu kɛ maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ kɔfɛ jamanaw kan ala ka tunga jaw la ala ka nafolo caman d'u ma ala k'u ka tunga vraiment ala ka u kisi tunga ɲani jugu ma ka foli lase minnu yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ala ka fana ka laɲiniw sabati ka hɛrɛ caman k'u ye an ka jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya mun na nin waati in na hali bi ala k'a ta fanga don an ka ɲɛmɔgɔw la ala ka Mali taa ɲɛ ala ka barika don ba Maliba la merci. Ok maliyɛnw an b'aw bɛɛ fo aw fɛn fɛn tun sɔgɔlen don an na nin waati in na se fila an bɛ Jabaranin sanfɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ni an kɔrɔkɛ ani an baarakɛɲɔgɔn ni o ye Thierno Ndiaye ye an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi n b'a dɔn a ye caman faamu Thierno yɛrɛ ka mɔgɔya ani a ka adamadenya yɛrɛ tagabolo n'a bɛ ka baara kɛ cogo min na n b'a dɔn filɛlikɛlaw ye caman faamu a la donc an b'a ɲini aw fɛ hali bi a ye direct a y'a jɛnsɛn minnu bɛna a lajɛ kɔfɛ u ka tila k'a jɛnsɛn tuguni mɔgɔ wɛrɛw ka se ka Thierno ka fan bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw ka se ka dɔn Thierno yɛrɛ ye jɔn ye Thierno nana cogo di a bɛ baara in kɔnɔ cogo di a ka se ka faamuyali sɔrɔ o la an b'a fɔ o la ko ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma aw wa salam.